سورة النازعات. Nin ye naziati sura ye, o ye malika minnu bɛna awa kafiriw ni minɛ k'a tufa ni fanga ye, ani musiriku ani munafiku. Awa sura in daminɛ bɛ kali n'o ye. مكية. Makan sura don. وآياتها Ayaw jate 46 آية. Aya 46. نزلت A jiginna بعد سورة النبأ. Kibaruya sura kɔfɛ, u bɛɛ da ɲɔgɔn kan. بسم الله Sura in daminɛna ni Ala tɔgɔ ye, الرحمن Ala min ye hinɛ labɔlen tigi ye, الرحيم. Ala min ye hinɛ kɛrɛnkɛrɛnlen tigi ye. والنازعات غرقا. Ala ko n ye n kale ni fɔsilikɛlaw ye tununi na, malika minnu bɛna kafiri ni tufa ni fanga ye. Sabu ni saya sera kafiri ma, wala musiriki ma, wala munafiki ma, awa malika dɔw bɛna ka na a lasiran fɔlɔ k'a babali k'a fɔ a ye: bi tɛmɛnen kɔfɛ, i tɛ hɛrɛ ye ɲɛna tugun, i ni hɛrɛ faralen de ye nin ye. Wa min b'i ɲɛfɛ sa, zakome yiri kunamanba, o de b'i ɲɛfɛ. Nɛn ni joli, o y'i ka minfɛn ye. O b'i lasiran fɛn minnu b'i ye jahanama ɲɛ, k'i baba la n'o ye. N'o kɛra, nin bɛ siran, nin bɛ boli ka taa farikolo la k'a bɛ dogo yɔrɔ ɲini. Ɔ malika dun ɲɛ bɛ fari fan bɛɛ la, yɔrɔ si tɛ dogo malika ma. A b'i t'o la, malika bɛ sin ka a tufan ka bɔ f'a bɛ tunu dimi kɔnɔ. N tɛ bɔ ni musala ye dɛ, aa n bɛ tufan ka bɔ dɛ. Ala malika min b'o tufani in kɛ dɛ, Ala kalila n'olu de ye yan nɔ k'a ye kale ni tufalikɛlaw ye tununi na. والناشطات نشطا. N ye kali ni farifonibaw fana ye farifoni na, o ye malika min bɛ silamɛw ni minɛ, malika min bɛ minnu ni minɛ, o bɛ minɛ ni dɔɔni dɔɔni de. Ni saya sera mumini min ma, awa i bɛ commencer ka malikaw de ye fɔlɔ mun bɛ n'i sewa k'a fɔ i k'i hakili sigi, bi tɛmɛnen kɔfɛ tɔɔrɔ t'i la, i ɲɛfɛla ka ɲi, i kɔfɛla ka ɲi, kana jɔrɔ n'i kɔfɛla ye, kana jɔrɔ n'i taayɔrɔ ye. U bɛna ka hakili sigi kumaw f'i ye. Wara ni mina malika a bɛ sɔrɔ k'a ka baara daminɛ, a b'a والسابحات sama dɔɔni dɔɔni, a b'a sama dɔɔni dɔɔni fo ka taa bɔ. Ni boli a sumaya a n'a teliya, ni tigi ka lafiya bɛ min na, ni tigi yɛrɛ de b'o dɔn. Nka aw minnu sigilen bɛ, aw tɛ foyi dɔn la. Sabu ni boli mana teliya dɔrɔn, dɔw bɛna fɔ ko e ko a nɔgɔyara ma dɛ, aa k'a ma sen ta, ma bolo ta, k'a nɔgɔyara ma dɛ. Ɛ, a nɔgɔyara ma, aw b'o dɔn cogo di? A nɔgɔyara ma, ni tigi yɛrɛ de b'o dɔn. Wa ni bɔ a si ma nɔgɔn dɛ. Ciden ko min mun tɛ dimi sɔrɔ ni b'o la, o ye seriforow ye. Seriforow bɛ dimi min sɔrɔ ni b'o la, komi dugumɛnɛ ma n'i ci, o dimi ɲɔgɔn dɔrɔn. N'o tɛ, ni bɔ a ma nɔgɔn dɛ. Ciden yɛrɛ sallallahu alaihi wa sallam, k'a to ni b'o la sɔɔni sɔɔni, a b'a fɔ saya gɛlɛya bɛ saya dɛ, saya ka gɛlɛn dɛ, saya ka gɛlɛn. Wa kafiriw ni filankafow ni munafikiw, olu ta bɛ tufa ni fanga ye. Silamɛw de ta, o bɛ sama dɔɔni dɔɔni. والسابحات سبحا. Ala ko n ye n kali ni nɔnikɛlaw ye nɔni na, o ye malika min bɛ nɔ kabakolo ni dugukolo cɛ. O bɛ pan kabakolo kɔrɔ i n'a fɔ n'i bɛ nɔ ji la cogo min na, o bɛ taa ka segin ni cikanw ye. فالسابقات سبقا. N ye n kali ni kɔnibaw ye kɔni na, o ye malika minnu bɛ ɲɔgɔn kɔn baara ɲumanw na. Kuma ɲuman mana bɔ i da la dɔrɔn, malika dɔw bɛna ta, u bɛ taa n'a ye. Baara ɲuman n'i y'a kɛ, malikaw bɛna ta, u bɛ yɛlɛ n'a ye, u bɛ ɲɔgɔn kɔn ɲumanw na. فالمدبرات أمرا. N ye n kali ni awa labɛnbaw ye, awa ko ɲɛna n bɛ kow bolo la, awa ni k'a tilan i n'a fɔ Ala ko cogo min na. يوم ترجف الراجفة. Wa don min na ni yɛrɛyɛrɛba bɛ yɛrɛyɛrɛ, o de filɛ lahara don ye. Buru bɛ fiyɛ, buru bɛ buru fiyɛ fɔlɔ, o bɛ kɛ n'i ma fɛn bɛɛ lajɛlen bɛ sa dɛ. تتبعها الرادفة. Awa ko ka yɛlɛba bɛ tugu a la, n'o ye fiyɛli filanan ye. Fiyɛli fɔlɔ mana kɛ, ni bɛɛ bɛ n'i ma fɛn bɛɛ bɛ sa, n bɛ sanfɛ, min bɛ duguma. San 40 bɛ kɛ, n'i ma fɛn tɛ yɔrɔ si, diɲɛ fan si tɛ yen ni fɛn balolen bɛ fo Ala yɛrɛ. قلوب يوم Ala yɛrɛ bɛ ɲininkali kɛ, b'a fɔ limanil mulkul yawm. Mara bɛ jɔn ye bi diɲɛ kɔnɔ mun tun bɛ kulo la n ka du n ka dugu n ka jamana fɛn bɛ jɔn bolo bi bɛɛ dalen bɛ ka sumaya aa o la jaabiba tɛ sɔrɔ san 40 jaabiba tɛ sɔrɔ o la ala bɛ sɔrɔ ka buru fiyɛla wuli k'ale bɛna buru fiyɛ a yɛrɛ bɛ sa fɛn bɛɛ bɛ sa n'ala y'a kunu o la sa o la bɛ fɔ a ka buru fiyɛ filanan kɛ o n'o kɛra sa kabini diɲɛ sigira fɛn fɛn kun sara ani buru fɔlɔ ye fɛn fɛn faga o bɛɛ de bɛ kunu ɲɔgɔn fɛ. قلوب يومئذ واجفة dusukun bɛ o don na olu sirannen don dɛ. أبصارها خاشعة o ka ɲɛnafilɛli o ma jigilen don. يقولون u b'a fɔ. أئنا لمردودون في الحافرة yala anw ye sagiba ye an tɔɔrɔ na wa. Ni maa taamana ka taa ɲɛfɛ k'a fɔ i ka sagi i sen da taamana nɔ kɔrɔ min na i sen ka bɛn o ma maa bɛ se o la maa tɛ se o la o kafiri bɛ n'o de ye ko anw bɛ segin an tɔɔrɔ kɔrɔw la wa an bɛ segin an sen nɔ na wa k'o kɔrɔ de n'an sara an tɛ kunu bari ka segin ka sa ka tila ka kunu o y'o de misali i ka taama ka taa ka tila ka segin i taama nɔ kɔrɔ fɛ k'o tɛ se ka kɛ cogo min na wa n'an sara fana an tɛ kunu u ye nin de fɔ. أئذا كنا عظاما yala n'anw نخرة kɛra awa kolo ye kolo mugumugu. قالوا تلك إذا كرة خاسرة o kɔni ye sagili ye min jigi karilen don dɛ n'an kɔni seginna ka na diɲɛ na aa o bɛ kɛ sagi min ye o bɛ kɛ sagili jigi karilen ye dɛ. فإنما هي زجرة واحدة ala ko ko gɛlɛn yɛrɛ tɛ o kɔni ye kungosikan kelen dɔrɔn de ye dɛ. فإذا هم بالساهرة o b'a sɔrɔ o bɛɛ bɛ kɛnɛ kelen kan buru fiyɛ kan kelen dɔrɔn b'a ye bɛɛ farala ɲɔgɔn kan kɛnɛba kelen ala ko ko gɛlɛn yɛrɛ tɛ. هل أتاك حديث موسى yala musa ka baro o kibaruya nan'i ma wa n'a sɔrɔ a ma na a natɔ filɛ nin ye dɛ. إذ ناداه ربه mɔtasi na mariya wele. بالوادي المقدس ni طوى kɔ sɛlima ye n'o ye tuwa kɔ ye ala kumana fɛ yen nɔ turu sina olu kɛrɛfɛ. اذهب إلى فرعون an k'a ma taa firawuna ma misira faama. إنه طغى i k'a dɔn firawuna tɔgɔ ye a yaadala dɛ a yaadala fo a ye ala ya yɛrɛ wele. فقل هل لك إلى أن تزكى tɔgɔ i ka taa fɔ a ye i k'a fɔ yala a b'i ye wa i ka saniya. وأهديك إلى ربك فتخشى n'i kana ka t'i mari ma i na siran. فأراه الآية الكبرى musa ye kabakobaw bɛɛ jira firawuna na. فكذب a ye nakali kɛ a ye susuli kɛ. ثم أدبر o يسعى kɔfɛ a y'i kɔdi a bɛ wale kɛ a bɛ diinɛ in kɛlɛ cogo min na a b'o baara kɛ. فحشر فنادى a ye lakafo kɛ k'a ka kɛlɛdenw fara ɲɔgɔn kan ni ka weleli kɛ. فقال a ko أنا ربكم الأعلى a ko ne de y'a mari ye an mari kɔrɔ talen ala min bɛ sanfɛ k'ale de y'o ye. firawuna a ye nin fɔ a da cɛmancɛ la mɔgɔw ɲɛna dɛ. فأخذه الله نكال الآخرة a والأولى ye nin fɔ min kɛ ala ma nin to ala dɛ ala y'a minɛ ni a ka kuma laban masiba ye a n'a ka kuma kan fɔlɔ a y'a sɔrɔ a kun ye fɔlɔ fɔ ka kɔn nin ye don dɔ a yɛlɛla tribune kan ni k'a fɔ mɔgɔw ye ko ma alimtu lakum min ilahin ghayri ko misirakaw ma k'ale tɛ batofɛn wɛrɛ dɔn misirakaw ye n'ale yɛrɛ tɛ dɛ a ye nin fɔ ala ma fɛn k'a la o la san 40 kɔfɛ tugun a tila ka yɛlɛ o tribune kelen kan tugun k'a fɔ k'ale yɛrɛ de ye ala ye ala min bɛ sanfɛ aa ala m'o to ala dɛ ala y'a minɛ dɛ. إن في ذلك لعبرة لمن يخشى taasila b'o la maa ye maa min n'o bɛ siran. أأنتم أشد خلقا yala aw de ka gɛlɛn danni na wa. أم السماء kari kabakolo de ka gɛlɛn. بناها ala y'o jɔ dɛ n'aw ko n'aw sara k'a tɛ kunu ɛ a tɛ kabakolo lajɛ kabakolo danni man gɛlɛn aw ye wa ala y'o dan dɛ. رفع سمكها a y'a bili kɔrɔta. ni k'a فسواها dala kɛɲɛ. وأغطش k'a ليلها su dibi dɔ. وأخرج k'a ضحاها yɛlɛn bɔ. والأرض dugukolo yɛrɛ. بعد ذلك nin bɛɛ kɔfɛ a دحاها y'o fɛnsɛ dɛ. A kana ala ye dugukolo fɔlɔ de da nka dulonni na a ye kabakolo fɔlɔ de dulon ka to ka dugukolo fɛnsɛ hakili nagasilen kana miiri ko a jɔra dugukolo de ka kabakolo de la ayi a ye kabakolo fɔlɔ de dulon dɛ. أخرج منها ماءها a ye dugukolo ji bɔ a la. أخرج منها ماءها ya ji bɔ a la ومرعاها n'a bagan gɛnyɔrɔ والجبال أرساها olu fana a y'olu sabati awa dugukolo la متاعا لكم k'o kɛ damata y'aw ye ولأنعامكم n'a ka baganw فإذا جاءت الطامة الكبرى tuma min na ni kunnasiriliba nana o de filɛ lahara don ye lahara don nana bɛɛ kunnasirilen don dɛ يوم يتذكر الإنسان don ما min na ni سعى adamaden bɛ taasi ka miiri a ye min baara وبرزت الجحيم لمن يرى jahimi tasuma bɛ bɔ maa ye maa min b'a ye فأما من طغى an ma mɔgɔ mɔgɔ n'o yadala وآثر الحياة الدنيا ni ka diɲɛ ɲɛnamaya o de sugandi فإن الجحيم هي المأوى jahimi tasuma o de ye sigiyɔrɔ ye dɛ ala k'an kisi o ma وأما من خاف مقام ربه an ma mɔgɔ min kɔni siranna a mari ka jɔyɔrɔ ɲɛ ونهى النفس ka عن nin bali الهوى ka nin bali a diyaɲɛko ma فإن الجنة هي المأوى alijana de ye o tigi sigiyɔrɔ ye dɛ يسألونك u b'i ɲininka عن الساعة walikɛma waati ma أيان مرساها yala a sabati yɔrɔ ye kuma jumɛn ye o to Fima. k'e ɲininka ko alikɛma waati an m'a dɔn dɛ yala a bɛ sabati kuma jumɛn فيما أنت من ذكراها a bɛ mun na alikɛma kɔfɔli la i tɛ fɛn dɔn a la dɛ alikɛma kɔni waati o b'a la yɛrɛ de bolo dɛ إلى ربك منتهاها alikɛma ko dɔnni laban o bɛ dan ka taa i mari de ma dɛ danfɛn tɛ fɛn dɔn na إنما أنت منذر من يخشاها e kɔni ye mɔgɔ lasiranbaa de ye maa min bɛ siran lahara ye dɛ i nana de i k'u lasiran k'u babale ni lahara ko ye maa minnu bɛ siran ɲɛ كأنهم يوم يرونها olu bɛ kɔ u bɛ komi i n'a fɔ don min n'u bɛ lahara ye لم يلبثوا u bɛ kɛ komi u ma faransi kɛ إلا عشية fo wulada kelen أو ضحاها wala sɔgɔmada kelen maa dɔw u ye san 100 a dɔw ye san 100 ni kɔ balo dugukolo kan nka n'u kunna lahara don na a bɛ kɛ u ka si diya bɛɛ bɛ kɛ komi u danna sɔgɔmada kelen wala wulada kelen u b'a fɔ k'olu ma si sɔrɔ ko n'u kun ye si sɔrɔ k'u fana kun na ala ko in faamuya dɛ.